إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإنها وصية الله للأولين والآخرين قال جل في أولاه ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال من سره أن يلقى الله تعالى قدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن فإن الله قد سرى لنبيكم سنن الهدى وإنهن من سنن الهدى ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف لتركتم سنة نبيكم ولو تركتم سنة نبيكم لدللتم ولقد رأيتن ما يتخلف عنها إلا منافق معلوم نفاق ولقد كان رجل يؤتى به فيهادى بين رجلين حتى يقام في الصف رواه مسلم. عند الله تنو بايا فدلي بدي مني على في mbe anyine alafiya kan kisi kabani ro kuntoro manan kabara jugu nyalay jommin kanda mote soro min bo fili nyalay jommin fana fili mote soro min bo kanda ambe sere abato fen site min ka bato ye cinyay ni ala kelempe wute je nyogonte alala ambe sere ya muhammad wala ka jondo ala ka cidendo kisini nema baka anaka dunkeu anaka sheybamu ala ku kisi min kacha kosobe no temina kaboy alaka jow be wosha kanke nyire kunyani au anka siralanye alanya siranya ode alaka wosha kanye folo mogo ye ani laba mogo alako ko alaye wosha ke mogo ye mogo munun temina awnya ni kitabu dira uma ko alaye washa kanke wuluye ani aw abbe kasira alanye saranya jumaye alayi nyamara ni minye koke alayi fatanya kabo minna ikotoy balma abdullah ibn mas'ud ciden ka sebado aye asaru don nati ka kuma udofo kuma munu don ke bawo ko abe komi ni ci de nyere kuma na ife kuma wudo ni mogo minye mu'mini ye silama nyuma ye kuma nunun bi lasira ki joro abdullah ibn mas'ud ko akon nu mogo min ba fe shini ika ala kumbe nyogonya ka to ye silama ye ni mogo min ba fe shini lagara ikala ka ala kumbe nyogonya ki soro silama ye ako iki janto nin farda salli duru la ube weleli ke ni farla salli duru na yoromu mogo min ba fe sini mogo be ba fe sini ni ala be nyogon kumbe nyogonya ki soro silama ye be bo fe bu masuru ko ni mogo min bo fe ebe ni sonje nae iba fe sini nini ala be nyogon kumbe nyogonya ki soro silama dafalenye
akon ni bo kanu ni bo fe ni farda salli dulu ijantula ikatu salli jama misirula sallu be wole misiri mununa kamogo wole kata jama sallila ijanto ala ikata farda salli nunu salli jama misirula sallu be wole nu ye yoromi farla salli duru ta salliye akwa kado ala ye tashiraw doke tashira kanda shiraw doke sunnaye akan nabi nyumama laqad sara li nabiyikum sunana al-huda ala ye tashiraw doke kanda shiraw doke tashiraw ye akan nabi nyumama donc ni sunna min fule ni nin koro ye tashira nin koro te ko sunna de ni yake be baraji soro ni mahara ke junubuti la farra salli jamala ce boro oto yede ce baligu ujurati la ikata salli jamalan ni salli wolela farda bilende do ka farda kere kere do ika akwa ka do alaye kanda shiraw doke kanda shiraw doke shariyaye akan nabi nyumaye ako farda salli duru salli misirun la ciden ka kanda shira dode do akunnaw sallira akaso kono ka misiri toye komi nim mogo min be to misiri salli ko fe na be salli aka du kono aka so kono akunna yo ke akwaya kan nabi nyumo ka kanda sira toye de min be to misiri ko fe na be salli aka so kono na to be ya ke o chogola asallira ka so kono ka misiri toye akwaya kan nabi nyuma ka kanda sira toye de na ya kan nabi nyuma fana ka kanda sira toye doro abe fili misiri salli jama salli ni cewu ya toye doro bebe salli ka dukono bebe salli ka sokono akwa be fili de akan nabi nyuma ka kanda sira doro na yo toye abe fili de وكفي أقوى ولغد رأيتن وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق عبد الله بن مسعود قولوا يا كيدن كا شيبا be bolo aqulu ka jatela mugo site to jama salli ko fe misiri salli ko fe nabe sallaka du kono be aka sokono fo munafiqiya min do fana munafiqiya shenfulu tede malumu nifaqi min ka munafiqiya bangalendo dolendo kiden ka sheba be bolo ulu jatela ke shite ni eye baligu de ujurati la misiri be wole farda salli ta salli misiri kono ibe salli ka du kono ko kiden ka sheba be bolo mugo shite to jama salli kofe ka salli ka du kono fo munafiqiya min do fana min ka munafiqiya donendo ni dogotala kiden ka sheba bolo jama salli bali iye munafaqi de ka munafiqiya donendo fana bangalende do o ko fa ko walaqad kana rajulu yuta bihi yuhada bayna rajulain hatta yuqama fi saf teliman ke jama salli tunka gele ciden ka sheba bolo ako ulu yaye ciden ka sheba la mugo do beke ce do beke abananendo de ale ayere tese ka tamana yere ye misiri kono me ab mugo fula de ba takana aba boloda doin kamaka aba boloda nin kamaka abe mugo fulani nyogonche uba shense kana fo kana jo safala misiri kono ayere te sika tamana ayere ciren ka sebo tu akulu yoye ciren ka sebo tele manke misiri sallini jama salli tun ka gelema har min bananendo ayere te sika tamana ayere ye mugo fula de ba shense abe shense mugo fula de ba ta abe shense u chamancela uba shense kana fo bena jo safala ni hadisa be muslimu kono wariya to cide sallallahu alaihi wasallam don jola ciden ko lagari hamamutu ani amura bi hatabi fayuhtatab summa amura bis salati fayujana laha summa amura rajulu fayumma an-nas ثم أخالف إلى إرزالي فأحرق عليهم بيوتهم منتفق عليه don do la ciden ko jigina le kono le hamina naye akom mo docci u katal logo nyini kana naye ni logo tigu nana ni sallu wati shera akunya mariya u ka sallu wale nu ye sallu wale abe mo do nya mariya karasa e ka sallini jamae
ale ciden yere ni logotigu beta madina mogo bake ka salli ka du kono ni tena misiri la ka tasuma do abela ka tasuma do ka du la ku janu ka du kono e ciden ko nin jigina le kono dondola le hamina ni ni dondola me hadisa wero la munna ciden yen nin toy anana yen nin yen ninke iba soro du kono na folo ma feumbe muso korobaw be muso be demisenu be banabagato be fokorobaw do be jama sallimi wajibi awlu ka kanata jani ewa nin tigi nofe salli musiri salli bali nofe wodi ato cide nyo toy siro nin jigina cide nyere kono dondola kwa boke ka logo tigu kata logo kanana ye ni salli wati sera be mogo do nyamara be salli wale abe do nyamara aka salli ni mogoye ale yere ni logo tigu beta mogo be madina ni be salli ka du kono tena misiri la ka tasuma do be ka dula ika jani ni cide nyere hamina kata mogo min ka du jani ki to akono e sunna de toyewa o ma sunna toyewo o ye wajibi de toyewo ye farda do toye min be majhabi maliki kono ko jama salle sunna gelende ayo te sawabayde qur'ana ayaw koso hadisa sahalen koso ce balighu wujurati la kata salli jamala wajibi bilendo farda aynudo ikwa farda kerekelendo eka wodi atu hadisa dola ciden ko sallallahu alaihi wasallam man shamiya nidaan falamu yazib fala salata lahu illa min ujuri wa sahahu shaykh albani ciden ko ni mo minye salli wole kamme misirila ema salli wole kan jabi kata salli misirila salli tiye fona ya suru ujura de bilade na ya suru bana do de tese kana ube ujura do de bila itese kana misiri kono aha ebe sika salli ka so kono me ciden ko ni mo yo salli wole kamme misiri kono ima jabi ni salli ray ka du kono ujura tela ko salli tiye Sheikh Albani ni hadisa kenya ni hadisa kore munye kankari mada ani ka misiri salli ka geleya jama salli ka geleya baliguka ni ujuratila wala ni anka misiru laje sungalo la misiru be fatu me ni sungalo tamina balimo ibe ala kali chete kinkono ibe ala kali so munumbe misiri kerefe chetu kono fajiri misiru lankolelendo safu misiru lankolelendo safa kele safa fula ciden fana ko asqalu salata lil munafiqina salatu lisai wa salatu lifajr walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa ciden ko sallallahu alaihi wasallam ako sallim nin kagele munafiqika jamala ako ye safo salli danyu fajri salli ay misir kunno laje fajri late ibala kali chete misiri sigi nyogo chete ciden ko sallim min kaggele munafiqika ako salli fuladero safo salli o kele kaggele munafiqika misiri kono jamala fajiri salli ciden ko fajiri salli le kaggele munafiqika jamala ako min nutu nyado fana nina na safo salli jamala nafa min bala baraji min bala nina na fajiri salli jamala nafa min bala baraji min bala ciden ko nutu nyo odo hari nu men munuma ube munuma kana misira da utumbe munuma kana salli safo salli jamala nafa min bala ciden ko nu tumbodo hari ni be munuma komi demiseni pitini na ma se tamama be munuma chogomire itumbe munuma kana misirila nafa min be safo salli misirila che nafa min be fajiri salli la misirila ciden ko ni tunyodo hari nube munuma kumbela woni tege farawde kakana misira itumbena donc me salli mundo kagele munafiqika de munafiqika na safu salli jamala kagelama munafiqika na fajiri salli jamala akagelama bon malmau mo min ba fe ka kishi munafiqi jogo mai ka kishi munafiqiyama iye keye iye bahlu ye ujratila misiri bikre fe be salli wala kamme ijanto salli la misir la de kuma mana safo salli kuma mana fajiri salli ni islamu fana kala halaye bila marham rabbi muslimu ko ninde mbede ka ko kafiru kasira ulunye ko nimbeka kafiru ka ulutoy ko nimbeka uluka fangasoro ko nimbeka uluka sheba yasoro dugo ko ka kafiru ka obeke chogodi
aw ka silamɛya jɔnsɔnw ye mun ye yɛrɛ a mako t'u la a y'olu bafiye u t'aw bolo da la u gɛlɛyalen t'aw bolo a haminanen t'o ye nko kafiru yɛrɛ y'o de dɔn o de y'a to sisan ka silama kafiri bɛɛ ja farinya ka taa silama mu tɛ sira silamaw ye nko kafiru yɛrɛ ye nin de dɔn u y'a dɔn silamaw yɛrɛ mako t'u ka diina bolo u ka diina y'u ɲamara ni min ye u t'a kɛ ni fana ma ala ka ɲamaru kan kɛ dɔrɔn fanga t'i la barika t'i la kafiri si tɛ siran ye kafiri bɛ sira silama ɲuman bɛɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ye silama ɲuman ye hari bi kafiri bɛ siran ye ni kafiri y'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ ye silama ɲuman ye a ka silamɛya ka gɛlɛ a ma a b'a ka silamɛya matarafa kafiri bɛ siran ye a b'i ka gace kɔrɔsi a tɛ bila e la o mais n'i y'a ye kafiru bilala silamaw la dugukolo ka bi k'u dɔgɔya k'u bɔrɔtɔ u y'a dɔn silamaw y'u ka diina de bila aw ka diina yɛrɛ jɔnsɛn ye minnu ye silamaw y'u ka diina jɔnsɛnw yɛrɛ de bila k'u bafiye u tɛ baara kɛ n'u ye tawhidi yɔrɔ kana maga o la silama min b'a ka tawhidi dɔn k'ala kelen pewu bato illa marahim rabbi ni tawhidi bɔra o de ye silamɛya jɔnsɛn fɔlɔ ye shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah silama min ni jɔlen b'a bolo ni ɲalen b'a bolo a b'a kɛ k'a kɛ a cogo la illa marahim rabbi fo mɔgɔ kelen kelen silamaw la jɔnsɛn filanan ye farda salli 5 ye silama baligu cɛ baligu min bɛ nin farda salli 5 nata cogo la ka awa fardaw kɔrɔsi ka jɔnsɛnw kɔrɔsi ka saratiw kɔrɔsi ka jama salli kɔrɔsi illa marahim rabbi a kɔrɔsilen tɛ jaka b'o cogo la farda jaka b'o cogo la min b'a bɔ a cogo la k'a don a don yɔrɔ ɲuman la illa marahim rabbi fo mɔgɔ kelen kelen hiju min bɛ silama hiju ka kɛ cogo ɲuman la illa marahim rabbi fo silama kelen kelen sunkalo su min b'a su a sun cogo ɲuman la illa marahim rabbi fo silama kelen kelen aw bɛ fanga sɔrɔ dugukolo ka cogo di aw b'a yɛrɛ sɔrɔ cogo di kafiru bɛ siraw ɲɛ cogo di wala abdullah bin mas'ud ka asaru min fule ka kuma min fule ni ɲɛ silamaw a y'a janto a ka misiru salliw la farda salliw misir farla salli 5 misiri kɔnɔ a y'a janto la dɛ barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد صلاة الجماعة تربي نفس على تاتي والانضباط بل ما أنكادو jama salli min fulan ni nyafo ko ce baligu ni ujratila ibe misiri salli wale kame wajibi do ika farda kere ndo kai kana salli misiri la ce baligu ye ujratila ibe salli kaddu kono munafiqu jogo de bila munafiqu mankuto de bila munafiqiyam mankuto de munafiqu kam mankuto de jama salli baliyaye ce ni tena salli jamala munafiqu mankutu de bila awa jama salli be hada maden ni abin ni lamode kin ni entraînement ala batoka ani ni be yere shiri batola turabbi nafs ala tati wal inindibat jama salli be ke sababu ye ka hada maden entraînement kila mo batode ka ani ki shiri batola وصلاة الجماعة جما صلي سبب للنجاة من النفاق جما صلي بك سبب دك هذا مدين كشي منافق يما أسقل الصلاة للمنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر ولو يعلم ما فيهما لأتوهما ولو هبوا jama salli be hada maden kisi kabo munafiqiya jogodem kabi kisi kabo munafiqiya ma parce que kiden ko salli min ka gele munafiqi kam misiri kono safo salli ani fajiri salli akon no tunya do nafam min be safo salli la misiri kono nafam min be fajiri salli la misiri kono no tunyo do
utumbena ufula salli misiri kono hari nube ngunu makana wala ikan nindo jama salli misiri la bi kisi kabo munafiqiya dema wa salatul jama'atun jama salli tarifu al-qaflati an al-qalbi jama salli beke sababuye minye nyina ko korta kabo dusukunka inna salata tanha an al-fahsha'i wal munkari ala ko farda sallim fulede ni mogo mi ce min bake kake jamala abeke sababuye ki bali ko konew de la ko cejugu ani ko konew wa salatul jama'atu tarifu al-qaflati an al-qalbi jama salli beke sababuye nyinaw ko lankuno junubu kulu korta kaboy kaddu sukun kono jama salli beke ko sababuye wa salatul jama'atun jama salli tahfazul fardan wa tuallimahu jama salli beke sababuye ka hada madella dunya ikit e wa illa dunya ikadina de la kitanga kila dunya ikadina la chiden de la kana salli jamala ya misali yake ako ayena salli jamala ko mo kelena salli bada chemi balugu mukallifu kelembe salli chidon ko misali ya be komi ba genna nana ka bawumbe kungo kono ba min be fara kabo bawu tola wakati akwa kacha kungo kono ulunu bomina ba kelenantama akacha suruku ni kungo kono ulunu bole demena donc jama salli baga badai ka salli na silendo shetane bella soedema komi ni kungo kono ulunu be ba kelenantama mina chogomide shetane fana be fere edema o chogoda ikele na salli baga wala ni mogo min bena salli jamala jama salli be ke sababu ki kisi shetane ma jama salla be ke sababu ki kisi shetane ma jama salli misri la be ke sababu ki la dunya ika dina la parce que ni bena misri la dondola ibe be deresu doma ibe be wajuli doma ibe be doni kaba do kat bilasrali doma o be la dunya ka dina la men ni kelembe salli ka soko ni tosoro jama salli ben ninke mogoye wa salatul jama'atu jama salli sababun li takthir junubi jama salli beke sababu yek hada maden kan junubu yafa yado junubu chamam ban kan na foni ala ya farama min ni be to kana salli jamala abika junubu yafa kiden kala adullukum ala ma ijafalitum hal adullukum ala ma hal adullukum ala shay jafalitum ترفعوا درجاتكم وتمها ذنوبكم قالوا بلى يا رسول الله قال إسباق الوضوء على المكاره وكسرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة فجالكم رباط كيدنكو صلى الله عليه وسلم أقول يا لنك فندو يراولوا فم من ناياك أبك سبب يكوك جنوبو يافا kaka daraja korota alafe sebo ko oho aw ciden ko aye salliji takadafa wakati min ka sajili takagele o wakati aye salliji takadafa ani fana aka shenta chaya kata misirila aka ka shenta chaya kata misirula ani naye salli do salli aka to misiri kono ka salli wore makono misali ani salli fana salli barati bolo yika sigi misiri kono kala sarak kono ani la sara salli misiri kono ni barati bolo yika sigi ka futuri makono ni futuru salli misiri kono ni barati bolo yika safo makono kiren ko fajalikum ribatu akon nununde togo ye koye bato siri nyokona nununde togo koye bato siri nyokona wala mbalimu jama salli la nyini ye munye ni be toko kana salli jamala o beke sababu kika junubu yafa ala yadullukum ala ma tamhu anhu aljunubu tarfu bihi darajat nka fendo irawla mimba ka junubu tuse ka daraja kurta aye salliji takadafa wakati min ka salliji takagele aka tama chaya kata misirula aka salli makono salli kofe woyede yebbato siri nyogonna donc silama aya ka janton aka silamiya jonsin fulana min fulani nye jama salli aya janto la fardano
finyeto della kana cidema Abdullah ibn Maktum finyeto ako cidema beremina na tanne bolo ni sanji nana Madina komisheni kacha ube fajila aka fenyana ma kacha sufela la beremina na tanne bolo kata misirila nka salli nka sokono wa ciden ko oho aya ko di drola Jibrila ci cidema ako kana no ya dama de ciden ya wole ako ye munfo Abdullah ibn Maktum sagira ka kumala akon ko ni Madina fenyana ma kacha sufela la ni sanji nana komisheni kacha ube fajila bolo minana timbolo kana misirila nka sallin ka sokono ba ciden ko tesma nida akoy be salli wala kamya na cogo de la tesma hayya ala sala hayya ala fala ni salli wala la ko hayya ala sala hayya ala ba me wa ko ho cidon go fajib ako la salli wala jabi koy na salli misirla hadisan na cogo do la man no ya soroye man no ya soroye no ya min nimba dama koy ka salli ka sokono bani man ni finya tode asagira ka fo ko bolo minana tabolo me ala ko ciden kana no ya dama akana salli misirla enya fula ka kene nya fula bila ibe yele ke banatila foitila che balugo ini misirite metri damado bo hal hayya lal salabe fu hayya lal falabe fu ebe da ika sokono ebe salli ka sokono ebe tan ni lakale chogori lagara sinyo tore fule ni nye chide nyere hinara kan no ya dama alay jibrila ci chide ma akon kana no ya dama de akana misirila ciden ko be salli wala kamma komba ma wa komma no ya soro yenna misirila kinye to bolo minana tabolo la hawla wala quwwata illa billah islamu ayakunu sabali amadda foi kama nin batote o ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun jinani hada mare madda foi kama kana ninjiya kuno fa na kunya la kaunya mare kala batote amma na foi kama ninjiya kuno ni batote o batode faru fagara wala salayara kera wala ceba koro jamana fale dugu fale kimu fale ceba koro damana misiri be salli ka beto men nu ko tilali fendo de be misiri kono nafulo be misiri kono ube sogo be misiri kono komi cire nyo fo hadisa wala chogomi misiri be fattew bebena nu ko sogo de be tila misiri kono ube dode fule ka jakati la misiri kono koy wa muga de be di mo kelen kelema misiri be fattew wori be dese nani miliyari de nana misiri kono be dese mais jama salli la be mi safo salli la be mi fajiri salli la be mi lasara salli la be mi salli fana salli la be mi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un silama wala ka hakliman dawma da yakunu aka sabali mo te fanga sori ka dina la mogo te kisi kafiru ma kafiru te sirawunye kato ni la halala koy na ma ka dina mina sobe de la kafiru te sirawunye kato ni la halala de ambe ala delala ka silamo sagi kato ka kitabu ni ka sunna ma da fahmi salafu salih ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تجعل قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين